Nigeria u ka sɛnɛkɛla caman de balannen don jamana kɔrɔnfɛn fan fɛ ka sabu kɛ sanjiba dɔ nali ye min kɛra sababu ye k'u ka siraw tigɛ. A ka ca ni san 10 ani kɔ ye ko ni sanji ɲɔgɔn ma deli ka na u ka jamana kɔnɔ. Sanji min bɛna sɔn ka cɛnni caman lase u ka sɛnɛfɛnw ma hali ni k'a sɔrɔ baloko dɛsɛ kɔlɔlɔw bɛ diɲɛ kɔnɔ ka sabu kɛ Ukraine jamana ka kɛlɛ ye. Éthiopie u ka chrétien dinɛ orthodoxe caman de bɔra k'u ka fɛrɛkɛnɛba festival annuel de Meskel u ɲanamaya ni dɔw k'a ma ko la vraie croix. U ka chrétienw ye delili kɛ ka kɛɲɛ ni faso jamakɛlɛ ye min bɛ u ka jamana kɔnɔ. Grande-Bretagne ɲininikɛlaw minnu bɛ u ka Imperial College de Londres kɔnɔ k'u ka ɲininiw senfɛ sera ka yɛlɛma don sosow la mun bɛ sumaya banakisɛ di jamanadenw ma k'u bɛna u ka lajɛli kunfɔlɔw kɛ Rwanda cakɛda min sigilen don bana sɛgɛsɛgɛ kama. Egypte jamana wari jiginna kosɛbɛ min bɛ ka gɛlɛyaba de lase u ka sanni feere baarakɛlaw ma k'a sabu kɛ dɔ farali ye sannifɛnw sɔngɔ kan. Nin gɛlɛya in selen don Egypte jamana cakɛdaw bɛɛ ma. Sénégal kunun tɛnɛn u ka marabolo Ziguinchor ye tasibila kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka taa u ka mɔgɔ 1900 minnu bɛɛ lajɛlen fatura jɔlaw ka batonba firilen kɔfɛ u ka kɔgɔji ka ɲinan y'o san 20 ye ka kuranɛ kalan ani tasibila kɛ ka taa u ka banbaatɔw ma.